An filɛbaw an ka waleɲumandɔn foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An nisɔndiyalen b'aw bisimila a ka jabarani mandi kan n'o ye TNM ye ka bɛn ni aw ka bi don kibaru kunnafoni min n'an b'a wele ko TNM Actu n'a bɛ kuma Mali kibaruyaw kan. TNM don kibaru kunnafoni filɛ nin ye bakuruba la. An ka jamana fangacɔrɔ fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goita ale y'a kale ka siɲɛ maaw ɲɛna ani Ala ɲɛna. An ka gouvernement ma ɲɛma a Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye CEDEAO jamakulu ko bisimila Mali kɔnɔna la. TNM don kibaru kunnafoni bakuruba bɛ kuncɛ ni fanga ɲinitɔn ye n'an b'a wele parti politique mouvement républicain. Ale ye san 2 sɔrɔ. Nin de ye aw ka TNM don kibaru kunnafoni bakuruba ye. Ala ka ni sababa bɛn. Ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 7 Colonel Asimi Goita n'ale ye Mali fangacɔrɔ fanga ma ɲɛma ye ale y'a kale ka siɲɛ Ala ɲɛna ani maaw ɲɛna. O kalekansiɲɛ kɛra sababu ye k'a bolo don Mali fangacɔrɔ fanga o baaraw la. A ka laseli o senfɛ a da magara fɛn caman na o dɔw de filɛ nin ye. A ye ladukan ta maaw ɲɛna ani Ala ɲɛna ka yira k'a fɔ kalata nata min n'o bolo dalen don o bɛna kɛ ka bɛn ni a waati ye. Wa fangacɔrɔ fanga min n'o fana kofɔra ka waati min fana di o la ko waati u bɛn'o labato a ɲɛ 40 bɛɛ lajɛlen ma wa yɛlɛmali tɛ don o la. A ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'a bɛna lajɛ ka dɔ bɔ faso yɛrɛ dunda la. O kɔfɛ Mali ye kalekan min di diɲɛ seleke naani ma k'a bɛna o bɛɛ lajɛlen fana bɔ a sira fɛ. Nin kɛra ka kuma koloma dɔw ye a min fɔ a ka laseli o senfɛ. A y'a yira fana k'a fɔ a ka laseli la saba sigila 2 Mali sɔrɔla a bɛn'o don ɲɔgɔn dɛmɛ ale sira fɛ. Maliyɛn fanba caman nisɔndiyara ni nin kumakan ninnu ye nka dɔw kɔni ko yɛlɛminɛ ka ɲi ko in na ka sababu kɛ fɔli tɛ a lawaleyali o de bɛ ko wɛrɛ yira. An ka fangacɔrɔ fanga ma ɲɛma o sigilen kɔfɛ n'o ye Colonel Asimi Goita ye o nɔgɛnni bɛɛ lajɛlen na a y'a ka gouvernement échéance prévue. Je m'emploierai également à la réduction du train de vie de l'État d'ores et déjà, j'ai décidé d'allouer les 2 tiers du fonds de souveraineté du président, soit 1,8 milliard. Soit 1,8 million annuels aux œuvres socio-sanitaires, notamment pour faciliter l'accès à l'eau potable et aux soins de santé primaires dans les zones difficiles de notre pays. Face à ces impératifs, aucune couche ni aucune... O kɛra Dr Choguel Kokala Mayiga ye. Tarata don juin kalo tile 8 san 2021 CEDEAO ale ka jamakuluba o bisimila Mali kɔnɔna la min n'olu bɛ kumaɲɔgɔnya la Mali kɔnɔ yan n'o ɲɛmaa bɛ Goodluck Johnson bolo n'ale ye Nigériya jamanakuntigi kɔrɔ ye. O don a ka pankuru jigila Bamako a pankuru jigi kɛnɛba kan. O jiginnen kɔ o ni fangacɔrɔ fanga ma ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye o n'o fɔlɔfɔlɔ hakilina falen-falenw kɛ. O kɔfɛ o ni gouvernement ɲɛma o n'o ye ɲɔgɔn ye walasa ka se ka hakilinaw jira ɲɔgɔn na cogo min na. O sigi in senfɛ gouvernement ma ɲɛma fangacɔrɔ fanga baara bɛna kɛ cogo min na a y'o sira tilennenw fɔ CEDEAO jamakulu ye. O sigi bannen kɔfɛ CEDEAO jamakulu mun nana o ɲɛma n'o Jean-Claude Kassiburu ye ale nisɔndiyara kosɛbɛ sigikafɔ la a ye min kɛ ni gouvernement ɲɛma ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye. A nisɔndiyara ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye u yɛrɛ kumakan minnu fɔ ale kɛlen ka kalekan minnu fɔ o bɔli a sira fɛ a nisɔndiyara ni o ye kosɛbɛ. O n'a ɲɔngosi wɛrɛw u y'o mun ta CEDEAO ɲɛkɔrɔ. O dɔ ye fangacɔrɔ fanga o waati matarafali a ɲɛma. U y'a ɲini u fana fɛ o kɔfɛ u k'a lajɛ u bɛna gouvernement min sigi a ka kɛ malidenw sago ye wa bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ. Jean-Claude Kassiburu ale kɔni ye gouvernement ɲɛmaa fo kosɛbɛ ka yira k'a fɔ a ye baara minnu boloda ka ban n'o ye a bɛ sigi ka fɔ min na ni fanga ɲinitɔnw ye dugudenw fo ka taa se maa minnu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na n'an k'a ma accord d'Alger. O bɔlen kɔfɛ gouvernement ɲɛmaa ale fana ye CEDEAO jamakulu in fo n'u k'u waleɲuman dɔn. Gouvernement ɲɛmaa ale ye CEDEAO jamakulu fo k'u waleɲuman dɔn. U ye cɛsiri ani wulikajɔ min na Mali ko la nin y'o san 10 ye. Mali kunnafoni ko la a yakubara fana ni fanga ɲinitɔn dɔ ka
san yɛlɛma nisɔndiya o ɲɛnamayɛli n'an ko a ma parti politique mouvement républicain juin kalo tile 7 n'a bilara sen kan o don nin y' o san 2 ye n'o ɲɛmaa ye Enia Ibrahim Kamara n'ale kɛra sababu ye ka se k'a bila sen kan. Enia Ibrahim Kamara o senfɛ a ye laseli kɛ ka yira bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ ka bɔ ka kɛ kɔnɔkulu ye juin kalo tile 22 ka se ka fanga jɔrɔ fanga maa ninnu k'u kɔkɔrɔma don, nka a ye laɲini dɔ fɛnɛ kɛ diɲɛ sirinaani tɔnba ye n'o ye Nations Unies ye k'a yira k'a fɔ k'u k'a lajɛ jamana kuntigisigi kalata ale ni wasaden kalata ko k'o bɔ a dɔw kɔrɔ.